san damani nata ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ fɛn min bɛna bobo julasokanw sɛgɛn kosɛbɛ o ye kɛnɛya ko ye. Kalo kelen tɛ se ka kɛ n'o ma fila wali dumunifɛnw mun tiɲɛna minɛ commerçant fɛ n'o tugu donna n'a ye k'a feere dugudenw ma. Faamaw kɔni olu b'o seko kɛra nunu fɛn kuntan feere ninnu na nka dɔ bɛ dugudenw yɛrɛ la ni nin kumakan nin jate minɛ. Bon ni sumala ɲɔgɔn ta sumala yɛrɛ fila tun bɛ dilan cogoya si min na wala e kɔni b'a lɔ nɔgɔ dan kɔni tulo ka fɛn dilan k'a bila f'a bɛ toli mais an ma tila an b'a dun mais an bɛɛ ma cɛw kɛ o ye si min sɔrɔ an bi tile an bon tu vois n'an ye nɔgɔ ko lo kɔni ne kɔni fɛ a tɛ foyi kɛ farafinna aya ne kɔni fɛ. Bibi in na an ka don butigi la ka dumunifɛn san wali ka fila san k'a filɛ a bɛ tiɲɛ tuma min na a kɛbaga da ka dɔgɔ nka hali ni y'o kɛ commerçant ye fɛɛrɛ caman tigɛ min bi ale baara nin gɛlɛya. Augustin Somda ka kuma fɔ taara. Dɔw yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko bon aya ni ala y'a fɔ ka permis ko non ko a bɛ permis ni ko a tɛ foyi kɛ ko fo a ka tɛmɛ 6 mois kɔ maintenant o tuma y'a sɔrɔ sa a tɛ se ka consommer dɔw yɛrɛ fana aya i b'a lɔn falsificateur ninnu bɛ yen minnu bɛ ka fɛnw yɛlɛma commerçant ko tɛ wa e bɛ taa ka taa fɛn san hali n'a permis ni solution dɔ b'a fɛ ka se ka a ka logo ka changer ou bien ka étiquette ni changer a b'a changer n'a y'a changer e bɛ se k'a lɔn wa e kɔni b'a minɛ ale ala le b'an kunna diya quoi ne kɔni fɛ. Fatumata Kulibali fɛ a filɛli n'a filɛbaliya bɛɛ ye kelen ye. N'an kɔni taara dumuni san yɔrɔ kɔnɔ an tɛ se k'o lɔn an tɛ se ka lɔn n'a permis bɛɛ ou bien n'a permis tɛ an fana b'a san ka taa utiliser ka filɛ tuma dɔrɔn mɔgɔ bɛ bɔ ka to ka yɛlɛ k'o bɛ promo ra ni promo tɛ olu b'a feere ten donc o caman yɛrɛ bɛna yɛlɛ ka bɔ an kan ne yɛrɛ moi-même je veux pas ça ne tɛ sɔn ka san yɛrɛ. Tɛnɛlon Bobo Julaso polisiso ani kɛnɛyaso olu ye kibaruya jɛsilaw wele ka taa yiralikɛw la o ye fila kolon ani dumuni kuntan minnu minɛ commerçant bolo a taara bɛn tɔni 21 ani dɔɔni ma o bɛɛ lajɛlen jɛnina nunu dumuni tiɲɛni nunu a bɛ se ka mun se adamaden farikolo ma. Alassane Ilibudo ale ye dɔgɔtɔrɔ ye min bɛ dumuni ko fanfɛ n'o b'a wele ko nutritionniste. Il y a les conséquences immédiates. Nunu dumuni tiɲɛni ninnu bɛ se ka ko min lase adamaden farilakolo ma o ye ko a dumutɔ su a bɛ se ka kɔnɔ ɲagami lase maa ma a fɔɔnɔ ani fo ka taa farigan yɛrɛ di maaw ma ni banakisɛ dɔw ye a gɛrɛfɛ an bɛ min wele ko virus walima bactéries. D'autres symptômes maintenant liés en fait à cette infection. Si en fait le produit est consommé et infecté par un germe tel qu'une bactérie ou un virus. Ni a kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛ se ka kɛ kɔnɔdimi n'a fɛnw ye nka a bɛ se ka bana juguw fana di an ma sigi ni min ye Alassane Ilibuto ta fɔ taara. On peut citer les cancers qui peuvent être à l'origine de ces produits avariés impropres à la consommation. Misaliyara ni bɛ se ka fɛn min lase mɔgɔ farikolo ma banako fan fɛ o ye kansɛriw ye a bɛ se ka an farilakolo ɲagami fo ka taa gwɛlɛya don denko wolo yɛrɛ la a mɛn o mɛn ninnu dumuni ko sugu ni ɲɔgɔn a bɛ an farikolo bɛɛ lajɛlen de nagasi. À moyen terme ou à long terme qu'on puisse avoir en fait des conséquences sur l'organisme. Bi a kɔrɔsira k'a ye ko cɛkisɛ bana o ka ca Burkina Faso kɔnɔ o bɛ min wele ko insuffisance rénale ninnu filakisɛ cani ninnu ta o nɔ b'ara ale ni bana wɛrɛw yɛrɛ la Cyril Ouedraogo ka fɔ taara min pharmacien ye Bobo Julaso dɔgɔtɔrɔso direction régionale la. C'est pas étonnant que actuellement on ait beaucoup de maladies surtout les insuffisances rénales plutôt. A ti bari mɔgɔ ra ni banaw ka ca anw fɛ bi i n'a fɔ cɛkisɛ bana ale ni biyɛn bana ninnu o ka bɔ a la bana caman wɛrɛw fana fara nilo ninnu kan ale ni a b'an fari deli fila ninnu na lomini ni bana nana n'an ko an bɛ fila yɛrɛ ta a t'an kun ta tugun ni mɔgɔ kɔni min fila dilan a kan ka a ta cogo fɔ a y'a minnu bɛ ninnu fila ninnu feere dɔgɔtɔrɔw tɛ o b'a fɛ k'a ta nin cogo la k'a ta nin cogo la nin bɛɛ lajɛlen lon faralen don ɲɔgɔn kan ka to ka banaw caya anw dara ten. Tout ça contribue à vraiment créer des problèmes de santé au sein de la société. Cɛkɛda min bɛ yuruku kɛlɛko kunna olu fɛ ni nin baara jugu nin bɛ sera ka kɛ Burkina Faso o kɔrɔ ko tileniya tɛ ninnu minɛ ninnu don na an ka jamana kɔ kan. Ale fila ni fɛn min y'a lase lɔgɔba la yuruku kolo sinon a fila nin tɛ fabriquer Burkina yan a bɛ fabriquer jamana wɛrɛ mais a sera ka na se fo lɔgɔba la magasin caman kɔnɔ ni yuruku ko kama tɛ malara tun bɛ se lɔgɔba la ka jamana cɛ k'i fo kana se lɔgɔba la yuruku ko le y'a lase o yɔrɔ la. Alphonse Dafɛ ni Burkina Faso commerçant le y'a nɔba ye a bɛ kɛ tuma dɔ la fana o seko ti min na. O produit dɔ bɛ se ka bɔ ten mɔgɔ kan ka consommer an b'a dumu
Mabu dat blara abora watimena. Ma permis watimena allez tay. Bon quand c'est comme ça c'est compliqué. En temps normal Cɛkɛda min bɛ fɛnw ɲɛ a n'a cɛni sabati n'an ko ma service de contrôle qualité an b'olu mɔgɔw sɔrɔ ka kuma n'o ye ni tun ye Alidu Wederawogo kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Jula So.